Mali kono Mali kokan an balimaw ayaw bisimila ni ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bin tɛnɛ février kalo tile 7 san 2022 kunnafoniw la kumaba a dɔw bɛna tali kɛ n'olu kan ka lase aw ma Farabugu n'a filɛ nin ye Mali jamana camancɛ fan kana tile bi fan fɛ kalo caman jɛkulu maramafɛtigiw kɛlen don k'u ka dugu datugu nka kunɲɔgɔn laban in na Mali finitigi faamaw ka wulikajɔ sera ka to u ka don ni da dumunifɛn tɔni caman ye ka taa di dugudenw ma an bɛna o kunnafoniw di aw ma jamukan kɔnɔ Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ko yɛlɛma bɛna sɔn ka don Mali sariya sen dɔw la min kɛra bataki ye ka bila ka taa di CNT jɛkulu ma wasabulon kɔnɔna la Coronavirus bana kunkan kɛnɛya ministriso ka kunu kari n'o bɛnna février kalo tile 6 san 2022 ma o kunnafoni di senfɛ u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ o ye mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 12 ninnu de bɛna kɛ bi aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré Malikura kunnafoniw an b'a datigɛ ni farafina gungana ka tɔnba ni a bɛ wele ko Union Africaine olu ka lajɛrɛ ye min kɛra kunɲɔgɔn laban in na lajɛrɛ min senfɛ u y'a yira k'a fɔ fanga dafiri banbali min bɛ ka kɛ farafina gunkana la k'o kɔnnen don o fɛnɛ kɔfɛ u da sera farafina gunkan jamanaw ni Israel jamana cɛ teriya sira baara minnu bɛna sigi sen kan o kunnafoniw fɛnɛ kan Senumu Keita VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase Fanga dafiri wale mun ye farafina gun yigi san tɛmɛlen na o de kɛra farafina kelenya-tɔnw ka kuma la belebele dɔ ye Addis Abeba Ethiopikaw ka faaba kɔnɔ farafina ɲɛmaw ye fanga dafiri kulu ninnu kɔn kosɛbɛ u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔla la min sigilen don hakilisigi ni lakana kan Bankole Adeyo ye yen fɔ a ko farafina kelenya-tɔnba k'a tɛ sɔn soldasiw ka fanga dafiri suguya si ma ko kama de ka kɛ fɔlɔ ko farafina jamana 4 k'olu bɛɛ ka kow ɲɔngirina farafina kelenya-tɔnba ka ko la kalo 12 kɔnɔ kabiri juillet kalo Mali la Guinée, Soudan, Burkina Faso, olu bɛ ka kow ɲɔngirina fanga dafiri kɛlen kɔfɛ u fɛ yen. Ko nin b'a yira k'a fɔ ko farafina bɛ ka segin kɔ, k'a bɛ ka segin ka taa san 1970 wagatiw la, wagati mun ni coup d'état yecogo kun ka ɲi. Musa Faki, ale mun ye UEA commission ɲɛmaa ye. Ale ko sɔn tɛ se ka kɛ nin ma fiyewu. Trouver des solutions, une solution, un consensus. Senegal jamana kuntigi n'o ye Macky Sall ye ale bɛna tɔn ɲɛmaaya ta sɔɔni ale ko k'a bɛna ɲɛsin fɛn fɔlɔfɔlɔ ma k'o ye fanga dafiri ye a tilara k'a fɔ fɛnɛ ko farafina tɛ yɔrɔ dangalen ye nin tun ye Senumu Keita ale ka laseliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ n'an seginna ka taa Mali jamana kɔnɔ jamana camancɛ fan kana tilebiyan fan fɛ Segu fanfɛ yɔrɔw la u ka dugu min n'a bɛ wele ko Farabugu ni nin y'a kalo caman ye a minɛlen don jadi jɛkulumaw fɛ Mali finitigiw ka wulikajɔ kunɲɔgɔn laban in na sera ka don ni da dumunifɛn tɔni caman de ye ka taa di Farabugu dugudenw ma min kɛra nisɔndiya ko ba ye dugu kɔnɔna la VOA Bambara wula o senfɛ ka kuma barani ta ka don Farabugu an ye kuma di Abdoulaye Kulubali ma ale ye donsow ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye Farabugu dugu kɔnɔ bɛɛ seereyaw ani laseliw kɛ finitigiw ka wulikajɔ ka don ni dumuni ye a tɛmɛna cogo min na Farabugu Farabugu ma bɔ bolo la kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna an ka balo de kun stockelen bɛ Jabali Surasiw fɛ yen Ala y'a kɛ Asimi y'a kɛ cɛdenw di wuli ka bɔ Bamakɔ ka na Segu u nana Segu ka fara Jabali taw kan u bɔra Segu ka taa fara Jabali taw de kan o kumana k'an ka doniw de ta an ka doni balo minnu stockelen bɛ Segu u y'o de ta kunu ka bɔ n'a ye Jabali ka na bɔ Sogolo fɛ n'an b'a fɔ n ko Suala ka na d'a ma Farabugu yan o de kɛra an fɛ yan balo kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na n'a ye balo sɔrɔ wajibi a bɛ nisɔndiya an de y'o nisɔndiya kɛ ko foli kɛ Mali gouvernement ye Asimi n'a ka cɛdenw ye an y'o de foli k'u ye mɔgɔ de y'a yɛlɛma k'a fɔ ko Farabugu libéré la sinon baara ma kɛ Farabugu yan Farabugu mɔgɔ tɛ ka bɔ Farabugu da fɛ faamaw bɛ baara kɛ yan
Ka nɔgɔ bɔ kuma la i bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ hali bi aw dakurunnen don a tɛ se ka bɔ ka taa aw ka dahirimɛ ɲini. Ale bi an tɛ se ka bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si ale bi an datugulen don a t'a to hali sɔrɔ k'a fɔ nin baara in kɛra kunun furancɛ fɛ ka na ne ka mɔgɔ minnu bɛ brigade la u ɲɛ bɛ mɔgɔ ninnu ka faru n'u ka torche lumière n'u ka moto faru la fan bɛɛ tuguni ba cɛ a taa cogo kɔrɔ la foyi ma bɔ a la kɔfɛla fɛ dugu bayanfan fɛ fala kɔfɛ. Dɔgɔ firi Bamakɔ kurakaw ye olu y'a yira na k'a fɔ k'u ye kibaruya sɔrɔ ko kɛlɛtigi mɔgɔw bɛ farabugu kɛrɛfɛ dugu ninnu na e bɛ mun kalama a koɲa la. Bon an tɛ se k'a fɔ o kuma in ɲɛ kalon nka o ma se anw fɛ yan fɔlɔ an kɔni t'a kalama o ma se anw fɛ yan fɔlɔ an kɔni y'a mɛn ko kunun ko kɛlɛtigi mɔgɔw ko u nana Sogolo fanfɛla fɛ nka o ma se anw fɛ yan. Nin tun ye Abdulaye Kulubali ka laseliw ye ka bɔ Farabugu donsow ka tɔn ɲɛmɔgɔ don Moribo Danbele ka kuma baranin na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Mali jamanatigi ni o ye Colonel Assimi Goïta ye y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw bɛna sɔn ka don Mali jamana sariya sen kɔnɔna la min kɛra bataki ye ka bila ka taa di CNT jɛkulu ma wasabulon kɔnɔ o nɔfɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ ye min bɛ wele ko jamanatigi dankaya n'an ko a ma ko vice présidence k'o bɛna wuli ka bɔ jamana kɔnɔna la o fɛnɛ nɔgɔnin fɛ a y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara CNT jɛkulu kan min sen fɛ Malidenw y'u ka hakilina di nin yɛlɛma taabolo baaraw kan min bɛ senna jamana kɔnɔ nin waati in na. VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamakɔ. Boronɔbila sɛbɛn mun kɛla furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma n'a ka cɛdenw fɛ n'o bɛ jamana wasadenw ka bolo kan jateminɛ sira fɛ kabini jumadon a sɛbɛn kofɔlen kɔnɔna kumaw a ŋunuŋunu kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimaw fɛ. U caman y'a yira k'a fɔ ko falen mankan tɛ ka don nin sɛbɛn kofɔlen kɔnɔna kow la. Abidina Karambe ale ye parti Asma Sifinakaw ka ɲɛma ye. Laɲini ye ka dɔ farata fɛnkɛ kan an politisiyɛn an b'a dɔn o cogoya de la. An ka fɛɛrɛ tɛ an ka fɛla sariti taara cogoya min na a ka to o cogoya la. C'est-à-dire poste de vice-président ka maintenu 18 mois mun fɔra o ka maintenu. Maintenant ni vice-président kɛra président ye ayiwa vice-président nɔna la a bɛ civil dɔ ta ka bila kɛ où est le problème voilà mais k'a fɔ a bɛ taa changer c'est une violation sariya tɛ jɛn n'a ye. Politikimaa dɔw ka fɔla ko nin tɛ ko jɛlen ye ka da kan ko baaraw mankan tɛ ka bila wasadenw ka bolo kan. Abdul Karim Traoré Sifinaka jɛkulu dɔw ka ɲɛma don. De minnu bilala baara la a yamana to o bolo ka baara kɛ parce que ils n'ont pas été élus o sugantila de n'a fɔra ko mɔgɔ sugantili ka tila ka waati dɔ suma ka kɛ a yɛrɛ kunna tuguni an yɛrɛ ka taga lajɛ ka dɔn ka fɔ ko jɛlen tɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ ninnu ye a ka dɔn ka fɔ ko fɛn min de don a bɛna maliyɛnw bila ɲɔgɔn na fo ka cɛ juguya yɛrɛ de. Abubakar Fɔnba n'ale ye wasabulon den ye a ma sɔn ni hakilina in ma. A y'a yira k'a fɔ ko ni miiriya bɛ na ni fitina ye jamana kɔnɔ. A ka fɔla ko ni kumakan fɛn o fɛn bɛ ni sɛbɛnden in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen maliyɛnw ka laɲini ye sigikafɔba kɔfɛ k'u bɛna o laɲiniw baaraw de don ba la ni yɛlɛmali boro kulaw ye. Sabula foyi ma fɔ kuma in kɔnɔ min bɛna dɔ fara ɲɛmaa ka fanga kan min fɔra laɲini mun kɛra n'o ye maliyɛnw ye sigikafɔ mun kɛ o sigikafɔ de laɲini o de donna ba la o dontɔ ba la an y'a ye k'a fɔ an ka sariti kɔnɔ fanga nɔrɔbila ko o jɛlen tɛ wa minisiri min sigilen bɛ an ka lakana bunakun na a dabɔlen b'a kama k'ale ka fanga bɛɛ lajɛlen d'a ma walasa ka baara kɛ a baara kɛ cogo la wa fanga nɔrɔbila ko fɛnɛ u ka perepere latigɛ walasa an ka bɔ nin kɔnɔ mais o bɛɛ kɔfɛ a b'a kɔnɔ fɛnɛ ko dɔ ka fara CNT maaw kan komi o ye laɲini dɔ fɛnɛ ani ka tila k'a lajɛ gouvernement mɔgɔ hakɛya k'o lajɛ walasa maliyɛnw ka laɲini caman bɛ se ka sabati cogo min. Ni maa min ko nin kuma kɔnɔna na ni ma dɔwɛrɛ ye n'i ka faamuyali ma se dɔwɛrɛ ye ko ka dɔ fara président ka fanga kan o kɔrɔ ye k'e ma ko in lajɛ ka ɲɛ wa e yɛrɛ m'a faamuya. Kabini jumadon jamana wasadenw kɔni bɛ hakili jagabɔla ni sɛbɛn in kumakan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan walasa u bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di jamanadenw ma ani ka fɛɛrɛw ta ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ. Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Ali bi an to Bamakɔ ministériso min sigilen don bɛn ni kelenya o ladilannen kama jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko ministère de la réconciliation fɛnɛ ye barosigi kɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye min senfɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ baara minnu kɛra Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani Mali jamana rebelle kɔrɔw ni o ye jɛkulu maramafɛntigiw ye
u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Itali jamana kan min kɛra lajɛrɛ belebele senfɛ walasa bɛn gafe u bolonɔbilali baara minnu daminɛna kabiri san 2015 waatiw n'an ko a ma ko accord d'Alger o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na. Lamisa Sangare VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kati ale b'o kunnafoniw lase an ma ni waati in na. Mali bɛnko minisiri colonel major Ismail Wage ale y'a fɔ kunun ko CSP ko bɛnbaliya bɔra a sigicogo de la ko bawa kalo kelen ɲɔgɔn filɛ Alize bɛnkan bolonɔbilabagaw taara sigi u kelen na ko marabagaw ma jate u fɛ ko dun y'a sɔrɔ bɛnbaliya misɛnninw b'u banbagaciw dama cɛ k'o de la olu marabagaw fana y'u kantigɛ da jira. Gouvernement ye condition dɔw de poser k'a fɔ pour que cadre in ka taa ɲɛ il faut que État ka k'a kɔnɔna na État kan ka kɛ jɔyɔrɔ min na ani État b'a fɛ ka kɛ cogo min na État y'o f'u ye an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la parce que État ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mouvement ni communauté o bɛɛ ka don a la fɔlɔ filanan fana ye min ye a ɲɛmɔgɔya ka di État ma sabanan ye mun ye fɛn fɛn ye sécurité ko défense ko diplomatie ko fɛn fɛn ye jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min na o ka to jamana bolo. U ma ɲɔgɔn faamu min kɛ marabagaw k'olu ye laɲini wɛrɛw k'u fɛ colonel major Ismail Wage. Gouvernement y'a fɔ mouvement minnu y'a ko sigi yanni an ka ɲɔgɔn faamuya a ko la an ka a to yen fɔlɔ an ka baara kɛ ni accord ye o temps kɔnɔna na an bɛ continuer ka discuter f'an ka ɲɔgɔn faamu an ma se ka ɲɔgɔn faamuya f'an taara ɲɔgɔn sɔrɔ CSA session min tɛmɛna accord session CSP ko kuma wulila yen mouvement ka représentant minnu bɛ olu wulila n'a kuma ye tant que a ma bɛn a la gouvernement t'a soutien wa gouvernement b'a ɲini partenaire ni fɛn o fɛn u kana soutien tant que a ma bɛn a la en attendant accord de b'an lié an ka baara kɛ ni accord ye ko ne y'o kuma min fɔ o kɔrɔ ne bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na o ni ne tɛ se ka baara kɛ bilen parce que ne ye danaya tigɛ n'u cɛ ne y'a fɔ ko mɔgɔ kana olu soutenir o ma bɛn o ma kosɛbɛ o de b'a ɲini jamana yɛrɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o bila ministériya la mun tɛ ne ye an mɛnna o ko position na ne kɔni continue an ka baara fɛ. K'u y'olu to o kuma la ka taa baara bɛɛ kɛ ka ban Kidali. U taara cadre sigi Kidali u y'a orientation sigi u y'u ka bureau sigi donc gouvernement fana y'i sen bɔ an continue ka baara kɛ accord kan mais an continue k'a fɔ ko cadre mun sigilen filɛ nin n'u b'a fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya la u ka sigi ka na an ka kuma italien yɛrɛ mun cadre in dɛmɛ k'a sigi u ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma ninnu dɛmɛ Mali tilali kama olu ye ninnu dɛmɛ pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka projet de développement kɛ ani ka Mali sabati ka population lafiya ko ne yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye a ko la ne k'u ma n ko a idée ka ɲi koyi mais a kɛra cogo min na o de tɛ bɛn État ma n'an t'a orienté n'an t'a contrôlé an t'a la. Ko italikaw y'u wele de kɔsa in na ka wajibiya u kan u ka sɔn marabagaw ta ma. Italiens ye mouvement bɛɛ wele u ka na u ye mɔgɔ wɛrɛw fana wele minnu yɛrɛ tɛ CSP la olu fana taara fara u kan kumaw gɛlɛyara kosɛbɛ mais après u bɛnna fɛn kan Italiens ye ne wele ka bonya da ne kan i ye min fɔ an ye baara k'o kan an ye wasa sɔrɔ a ko la a ka d'an ye sisan e yɛrɛ ka na o de kama ne yɛrɛ ni n ka staff dɔ taara u ye papier dɔ yira n na n y'a an ka laɲini bɛɛ b'a kɔnɔ sisan an sɔrɔla ka accord d'entente sigi pour que ni an seginna yan k'a fɔ k'an bɛ cadre kura in bila en place État bɛ mun na ani État b'a fɛ ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten a kana fɔ ko n y'a fɔ n m'a fɔ o de kama accord d'entente kɛra. Ani k'u bɛnna kan ka kɔfara n'o danganiya ye ko kalo kelen in na u bɛna cadre stratégique CSP kura sigi min bɛ ɲɛ minɛ marabagaw fɛ. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. Nin tun ye Lamisa Sangare ka laseliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kati. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lasaw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛsira ye Bugunikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Kumase kan fiɲɛ turukala 92 fiɲɛsira fɛ Koro o ye radio Orona ye fiɲɛ turukala 93 ani 2
yuwarukaw be se k'an sɔrɔ arajo duniya kan fiɲɛ turukala 101.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu fiɲɛ turukala 93.3 an ka bɔlɔlɔsira be www.voabambara.com aw be se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ. Kunu kari février kalo tile 6 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 3 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus banakisɛ b'u la. Mɔgɔ 7 de kura sɔrɔla u senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 12. Maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ sera mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 15 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu kari février kalo tile 6 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ni o ye Paul-Henri Sandaogo Damiba ye laseliw fɛnɛ kɛ laseli minnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmaba de bɛna don u ka finitigiw ka baara taabolo la cogo min na u bɛ se ka jadi kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana fan bɛɛ. O senfɛ VOA wulila ka se Sayidu Yaro ma ale ye Burkina Faso jamanaden ye min sigilen bɛ Wagadugu. Bɛɛ walawalali kɛ an ye jamanatigi ka ni laseli kan. Jakuru min sigira ten ka bɔ Burkina Faso ka ɲama kura yɔrɔ maa 15 baara kɛra la ka bɔ cigada caman na i n'a fɔ dɔnnikɛlaw kiritigɛko ra min Useni Ili ye l'école karamɔgɔw m'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i n'a fɔ Théodore Woba walima kibara jɛnsɛbaga i n'a fɔ Abdoulaye Bari ni jɛkuru ni a bɛna hakili jagabɔ kɛ ka se ka sara yɛrɛ camancɛ fanga na min na bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn n'a ye a bɛna tila ka camancɛ fanga ka charte labɛn ka filɛ a taabolo ye min ye o ka laɲini ye min ye min bɛ se ka taa ni camancɛ fanga nin ye ɲa cogo min na jɛkuru ni o bɛ baara kɛ o sagona ma ne ma tɛna o ɲagwan cikɛdaga min sigira ten an ye parti politique ɲɛmaa dɔ sɔrɔ Abouaka Sanu n'ale fanga sinɛ kɔrɔmaw ka secrétaire général min CDP ye ale ka hakilinata ye jumɛn ye ka taa ko kan. Effectivement la filanin na y'a ye MPSR minnu fanga ta ka kura an ka jamana nin kɔnɔ o ye commission sigi tile filanin na commission min bɛna se ka jateminɛ kɛ ka se k'a yira k'a fɔ transition nin charte nin bɛna ta cogo min na transition nin fana bɛna se ka san hakɛ min kɛ an fɛ o ye hakili sɛbɛ ye o ye hakili ɲɛnama ye parce que a bɛna se ka an ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka se ka hakilinata di min bɛ se ka kɛ fili min tun y'an sɔrɔ transition tɛmɛna o fili kana sɔrɔ donc an fɛ hakili ɲɛnama don an fana y'a fɔ cogo min na an jɛra n'a ye ayiwa an ma se ka résultat nin filɛ ni min bɛna bɔ résultat na sisan an bɛna jateminɛ kɛ o kan ka se ka hakilinata fana di tuguni. Musa Zerbo ale tun bɛ fanga bolo maaw ka jɛkuru dɔ la min IPC ye ale y'a yira k'a fɔ ko jɛkuru ni sigiko ka ɲi nka hamina ko damani b'olu kunna. Parce que n'i y'a filɛ a sɛbɛ cogo ɲɛna kuma min fana fɔra kɔnɔ o kuma ninnu fana bɛnna n'u ma kosɛbɛ min ka taa min bɛna kɛ sira ye ka sɛbɛnli kɛ ka yira k'a fɔ transition min bɛna na bila sen kan san joli lo baara ninnu bɛna na kɛ cogo di dugu yɛrɛ bɛna na taga bolo juma kan n y'a dɔn o bɛɛ sɛbɛnni no fɛngɛ nin kɔnɔ maa mun fana sugandira ka se k'o baara nin kɛ o maa ninnu fana tɔgɔ bɛɛ donni no fɛngɛ nin kɔnɔ. Mais bon, semaine fila lo dini bo ma nu ma ka se ka baara nin kɛ. Donc n'an ye sɛbɛn batatin kalan yɔrɔ dama lo kɛra ka an hakili fɛngɛ dɔɔni an ko peut-être ni baaraw nana daminɛ an nana faamuyali sɔrɔ a la sinon a yirara k'a fɔ ko ka baro kɛ ni dugudenw bɛɛ ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ n'o ye ka hakilinata ɲɛnaman ta kama sɔrɔ ko 370 ani 70 yala semaine fila kɔnɔ est-ce que a bɛ se ka kɛ ale bɛɛ kɔnɔ wa donc n'an y'o yɔrɔ nin jateminɛ ale bɛ se ka kɛ degun ye dɔɔni. Ni cigada nin maaw baara min kɛra lieutenant colonel Damiba y'a yira k'a fɔ ko nafolo tɛna d'u ma o b'a kɛra jamana le ye. Ni tun ye Sayidu Yaro ka laseliw ye VOA Bambara ka kuma baranin na min ɲininkali kɛra Lamin Traoré fɛ ka bɔ Wagadugu. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛna Mopti mara la ka kɛɲɛ ni coronavirus bana walankatali ye diɲɛ fan bɛɛ a yirala k'a fɔ hali bi Mopti mara kɔnɔna la bana in ma ban min y'a to hali bi u ka kɛnɛya baarakɛlaw ka wulikajɔ dɔ fara u kan walasa coronavirus banakisɛ kana se ka jari Mopti ani a lamini dugu kɔnɔ. Mahmoud Bokumu VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Mopti ale b'o kunnafoniw lase.
coronavirus ma ban wa a bɛ Mopti mara kɔnɔ bana in yɛrɛ lahaliya bɛ cogo di Yusufu Samake bi o jaabi di an ma ni ale bɛ baara kɛ Mopti kɛnɛya ɲɛmaayasoba la. N'i y'a ta depuis coronavirus kun fɔlɔ yera an fɛ yan Mopti region na 2020 kɔnɔ ka na se bi ma sɛgɛsɛgɛliw jaabiw y'a yira k'a fɔ bana in ye maa min minɛ an fɛ yan o bɛ taa maa 794 na ka taa a daminɛ na ka se janvier kalo tile 30 o kɛrɛfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ye maa minnu minɛ minnu furakɛra minnu kɛnɛyara olu bɛ taa se maa 598 ma banabaatɔ minnu b'an bolokɔrɔ bi n'olu bɛ furakɛli la Mopti region kɔnɔ o bɛ se maa 94 ma. Yaasa ka dansigi bana in na fɛɛrɛ dɔw bilala sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ i n'a fɔ boloci n'a ɲɔgɔnnaw. Yusuf Samake. Boloci bɛ sen na wa boloci bɛ kɛla fan bɛɛ fɛ bibi na Mopti region na a bɛ k'an ka dɔgɔtɔrɔsoba la n'o ye hôpital ye a bɛ kɛ cercle kɔnɔ CSRF bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an ka dɔgɔtɔrɔso misɛnninw ma n'a bɛ f'olu ma CESCOM wa n bɛ hakilila jigin k'a fɔ boloci gansan do fu do wari bɔ t'a la jama kɔni an bɛ weleweleda de kɛ hali bi an ka a faamu an ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la yaasa ka se ka boloci in kɛ ka se k'an yɛrɛ tanga pour le moment kuncɛ waati t'a la barisa vaccin hakɛ min nana an bɛ continuer la o fɛ wa taalen ɲɛfɛ hali min nana hakɛ wɛrɛw bɛ se ka na ka na fara o kan sisan kɔni boloci kɔni bɛ sen na de sa kuda boloci bɛ sen na nga maaw ti ka taala kɛ hali n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ tɛmɛnen in na maa caman bolo cira i n'a fɔ Pate Ongoiba bi a ɲɛfɔ cogo min na ni ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cakɛso la min bɛ Mopti wa u cɛsirilen don kɛnɛya kunnafoli diliw yɛrɛ kan. Vaccin fɔlɔfɔlɔ min nana n'o ye Johnson n'o ye tako kelen de mɔgɔw ye o matarafa o kɛra mais nin sen an bɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka saliya n bɛ min fɔ population ye min ye coronavirus bana kɛlɛli ye boloci y'a belebeleba de n'i ye boloci yɛrɛ hali ni bana ye minɛ a tɛna juguya ne hakili la o ye koba de ka fara boloci kan bana kunbɛ fɛlɛ wɛrɛw bɛ yen ni a dɔ ye k'i tɛgɛ ko ji ni safunɛ na sanga ni wagati ani ka masikiw matarafa wa n'i bi sɔgɔsɔgɔ walima ka tiso k'a kɛ i nɔnkɔnkuru kɔnɔ a dɔ wɛrɛ ye ka sumusumuli dabila an bɛ waati min na i ko sisan Mamudu Bokum VOA Bamara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn hakililajigila fɛn min ye farafina ɲɔgɔndanba ye min bɛ wele ko CAN san 2021 o baaraw kuncɛra Cameroun jamana kan sebagaya kɔni o dira Senegal jamana ma Egypte ale binna Senegal ɲɛkɔrɔ Shaka Traoré bɛ o kunnafoniw di. Senegal jamana ye CAN Coupe d'Afrique des Nations farafina gun senantɔlɔnta ɲɔgɔndanba min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ k'o jɔnjɔn ta ka bɔ Egypte ɲɛkɔrɔ a kɛra kunu kari février 1 tile 6 san 2022 Camerounkaw fɛ yen Senegal ye se sɔrɔ Egypte kan tir au but la Senegal cɛlu 4 cɛlu 2 kɛra Egypte ta ye waati kofɔlen banna sanga 90 si ma se si la filanin bin kanankolo fan 2 bɛ fɛ farankan sanga 30 jamana si ma se si la kanankolo fan 2 bɛ fɛ filanin bin o de la jamana 2 ninnu taara tir au but la waati min tun bɛ ka makɔnɔ Senegalikaw bolo o de sera ka d'a kan kunu fan bɛɛ fɛ nisɔndiya tun bɛ yen Nama Jara VOA lasigiden Dakar ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Siɲɛ 2 Senegali waraw bɛ farafina CAN final ta nka u ma jɔnjɔn sɔrɔ ni siɲɛ 3nan final Cameroun jamana la jɔnjɔn kɛra waraw ta ye Senegali faba la an mirisa ɲɔgɔn na ɲɔgɔnna caman ni nisɔndiya ni kulew bɛ ɲɔgɔn na jɔnjɔn talen kɔfɛ. An content na on m'a dit k'a ta a taara bon an content na quoi on est très content franchement. Ousseynou Gomis nisɔndiyara fo ka ɲɛji jigin. Alhamdulillah ntel content Sadio mbe félicité sanji jel meñi nono mako an ma soto bi ninga soto rek mo ala ten toleti quoi way kamo be tentu kamo be jey content bagale Bangali Sankanu ni Umu Kamara fana yo nisɔndiya kelenw de jira u ni dɔw ni kulew bɛ ɲɔgɔn na Senegali jɔnjɔn b'u tɛgɛ n'o ye drapeau national ye. Bon bi an kontara ani kupta alors c'est la première fois que Sénégal coupe ta ando contane Sénégal be bora vraiment c'est la fierté en contane trop vive Sénégal vive le champion d'Afrique Sadio Mané coupe ta ali jaranye bilisen wala an contane français ka kuma wala ali sala ka taganya be oy ali sala ka taganya be quoi ah oui Senegal jamana kuntigi Macky Sall fana y'a ka foli lase waraw ma jɔnjɔn sɔrɔli la ka to farafina tɔn ɲɔgɔn ɲɛ la n'o ye Union africaine ye Addis Abeba Éthiopie jamana la
ko Senegali fana donna tariku kɔnɔ k'a bɛna teliya la ka na waraw kunbɛn Senegali faba la. Dɔnkilidalaw i n'a fɔ Wali Balago Sek fana ye jamanadenw nisɔndiya n'a ka dɔnkili dumanw ye su mun bɛ kɔnɔ Monument de la Renaissance la Senegali faba la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Kasaw kurula ka bɔ Cameroun jamana kan san wɛrɛ bafɛlingɔni 3 de bɛ ka makɔnɔ kan bafɛlingɔni 3 bɛ taa ta Côte d'Ivoire jamana kan nka yan'o cɛ Coupe du Monde diɲɛ kurukara ɲɔgɔndanba senentolantan bonagun kan bafɛlingɔni 2 Qatar o éliminatoire ɲɔgɔndan labanw o labɛnniw de bɛ sen na n'an ko barrage farafinagun jamana 10 de bɛ na ɲɔgɔndanw tan o ɲɔgɔndanw bɛ tan marisikalo nata la tagani ka segin don Égypte ale ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun ale ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ghana ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ RD Congo ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ale ni Tunisie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala Selido. An balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ nin de bɛna dan sigi bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna sekaw ka cɛjan Sheikh Cero fɛ jamukan lasera aw ma aw balimamuso Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ne seereya kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔlu bolo dɔrɔn l'Amérique bɛ jate bila mɔgɔ dɔw kan minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dansago kɛbagaw ka kulu la baara cogoyaw la kan a mɔgɔ caman bɛ u cɛla minnu ye baarakɛkuluw bila sen kan yaasa ka nafoloko dɛmɛ laseliw kɛ dansago kɛwalew kɛ kuluw ma a mɔgɔ masinaw mana lakodɔn dɔrɔn l'Amérique jamana bɛ u tɔgɔw fara u bɛ dugu minnu na dansago kɛbaga minnu lakodɔnnen don yen nɔ tɔgɔw kan u bɛ u ka nafolo sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen datugu l'Amérique jamana kan k'a bɛɛ bɔsi u la l'Amérique jamanaden si yamaruyalen tɛ ka baara kɛ n'a a mɔgɔ lakodɔnnen ninnu fɛ ka da o kan minnu bɛ ɲɛɲiniw kɛ ka nafoloko dɛmɛw laseliw kɛ a dansago kɛbagakuluw ma l'Amérique jamana bɛ dankari kɛ olu ka nafolo tɛmɛsira bɛɛ lajɛlen na décembre kalo laban waati la l'Amérique jigiɲɛso ka kɔlɔsili cakɛda belebele min n'a bɛ wele ko Office of Foreign Assets Control OFAC ka sɛgɛsɛgɛliw ye cɛlamɔgɔ 3 jate minɛ Brésil jamana kan ne u bɛ Brésil jamana ka kulu dɔw tɔndenya la sira bɛ minnu ni Al-Qaïda cɛla la l'Amérique jigiɲɛso département du trésor sinsira jamanakuntigi ka danatigɛli sɛbɛn 13,224 kan min kɔnɔ danatigɛli kɛlen bɛ ɲangili siraw minnu kan ka bila silamɛ bamantɔ dansagokɛlaw dɛmɛliw kan ka cɛ tɔgɔ 3 fara duniya silamɛ bamantɔ dansagokɛlaw kan Haitam Ahmad Shukri Ahmad Al-Maghrabi ne Al-Qaïda tɔnden kɛrɛnkɛrɛnnen don ne a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko ale bɛ mɔgɔw cɛla minnu de ye Al-Qaïda tɔnkulu bila sen kan Al-Maghrabi jalakilen don ne ka tila ka bolo ɲɛsin a ma k'a fɔ k'a ye nafolo ani baarakɛminɛw ani bololo baarakɛminan caman dɛmɛ laseli kɛ Al-Qaïda ma Mohamed Sherif Mohamed Awad taara Brésil jamana kan san 2018 camancɛ an fanfɛ waati la nafolo cira a ma banki siraw fɛ Al-Qaïda ka tɔndenw minnu bɛ Brésil jamana kan fɛ ka fara o kan Awad donna fana fobiye dilan de la Awad ye cakɛda dɔ tigi ye Sao Paulo n'o ye Brésil dugu dɔ ye cakɛda min n'a bɛ sɔgɔnɔminɛnw ani meubliw feere n'a tɔgɔ ko Home Elegance Commerciaux de Moevis Réeli Amad Al-Khatiba fɛnɛ ye meuble feere yɔrɔ cakɛda ne a tɔgɔ ko Entreprise Commerciaux de Moveis Intermediaciao de Negocios Réeli tigi ye ne a sagoya b'a la fana bolo ɲɛsina Awad ne katibe 2 ma ka u koladɔn k'a fɔ ko u ye nafolo ni kɔkɔrɔmadon dɛmɛ belebeleba laseli kɛ Mohamed Ahmed El Sahed Ahmed Ibrahim ma bolo ɲɛsinen don Mohamed Ahmed El Sahed Ahmed Ibrahim yɛrɛ ma k'a jalaki ne k'a fara Al-Qaïda tɔndenw kan kabini septembre kalo tile 10 san 2019 waati la sɔgɔnɔmina ninnu ani meuble feereyɔrɔ kɛ ciyakɛda belebeleba 2 minnu ne u bɛ Sao Paulo lakodɔnna k'a fɔ ko Awad ani Katib taw don awa fɛnɛ k'u sagoya bɛ a la
kulu nunu sinsicogoya Brésil jamana kan be a yira de k'a fɔ ko Al-Qaida ye dansago kɛwale kuluba ye min be yɛrɛ ne ka jatigɛ walew a n'a ka waleya jugu n'a ka fagadi jugu bagabagaliw ka bon kosɛbɛ duniya lamini lakana taabolow kan wa anw ye kofɔli minnu kɛ nin ye sisan bena kɛ sababu ye ka kulu nunu bali u tɛgɛ ka da nafololatɛmɛ sira jɛlenw bɛɛ lajɛlen kan. Brian E. Nelson l'Amérique trésor ɲɛmɔgɔ dangan ka fɔ la l'Amérique ni a jɛɲɔgɔnw jamanaw ka fara Brésil jamana kan danatigɛlen de don ka baara kɛ yaasa ka tɛgɛda kɛ kulu minnu be ka dɛmɛ laseli kɛ u ma kan. nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.